آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لتيفي لجبو أما فون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسرو أنجا جمكان مكنا لا نو يشرفوك كنه شرف لا دوبا دوما جمكان من سيلينو شرف لا تيفي جبرانكا ولا سكا كما كيرا سمعو كفسمانتيا وكا دوني وكا تاريخو نو وكا دفوي أني وكا فسمانتيو أني أنكر موبي نيونفي الشيخ أبو جعفر محمد جباتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أبا الزهراء. الشيخ أبو جعفر واتي بألسو ديالونو سكرا سموكا نوروبي أنجداكا. أنتم يدوهم تمنينا أنتم دادونا ko ñagaminen do la min ñagaminen no kira sumo ka ko kunka madoma min famu wala ninga ne were mi ako kunka anda sira adoma bi anga ñingali folo mi cheikhana hadisa do bi adoni no kosobe wa abe kira bona ka bunyafo abe shirifu mo ka bunyafo do be ka sika do hadisaina o hadisaini dume mimi alika donira ana madinatul ilmi wa aliyun babuha kira hadisa mimbe ko ne kira ne doni duwe kira ba kale doni duwe ko ali adai o hadisa sheikhana as hadisa jeleno wala hadisa nyamileno. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa habibina muhammad wa ala alihi tayyibin wa sahbihi almuntajabin wa ala jamil anbiya wal mursalin wa ibadillahi salihin. Abu Zahra alaka an ben sabama amin sanin gijabi kuma don so do min fo an bodi fo aku idha ma rawarawuna alf fadilatin لأصحاب مولانا النبي محمد يقولون لهذا في الصحيحين مثبت يقولون هذا في الصحيحين مثبت بخط الإمامين الحديث فسدد ومهما روينا في علي فضيلة يقولون هذا من أحاديث ملحد. نعم ولو فيرسي دو دبولا ميكروبو دو دبولا نعم ati alife ni mangutu fo sayyidina Abubakar la sayyidina Umar la sayyidina Uthman na sahaba wala la Muawiya la hal ni ya agalontege ka fo ko me kira ka wahyu sebe o ba ko awo ka soro Muawiya tubira kuma jume ay wahyu jume sebe Muawiya mo makanga ta Madina ntaro no soro ukumbachi ama telefone de la ou bien WhatsApp ou bien mindo o ba fo ko be chen meni hadisa kelen fora ko ali yafo o ba ko ni rafido de kafiru do ni techiye نعم ni hadithai alaka ambe sabama wa shahida shahidun min ahliha ambu odefuye anga kitabu ko ni ka fo ka be ateo o ko kuma talo نعم anye o darsu dio Abu Zahra ango an besoinente Bukhari la an besoinente Muslim na ote Bukhari ma dohamay ote Muslim ma dohamay ango am alubetu mununko uluka koro uluka koka koro ni Bukhari koy uluka koka koro ni Muslim koy o nga munu tedda alubetu ka kumala kofo uka sharia soro Bukhari la odla kuma dola amba fo aita Bukhari laje aita Muslim laje nota amba shi beke ante Bukhari dele ante Muslim dele amanga seli choko don amanga sun choko don amanga jaka choko don amanga hiji choko don min benendo ala kirata ma choy ala kan be sabam okuma amba fuyi kuma awere ko ma dobe abi haditha don ko hujjatullahi fil hadith wal ma'ayatullahi fil hadith noye ibn hajar al-asqalani نعم aka wajilu bebe keni kitabu mi noye bulughul marami
y'a faamu anw sunnamɔgɔ anw bɛ wajibu fanba kɛ ni kitabu dɔ ye o tɔgɔ bulugul maram o bulugul maram min y'o walafi Bukhari min y'a sharhaba kɛ n'o ye Fathul Bari o tigi Ibn Hajar al-Asqalani a ye Busiri ka Hamziya sharha sharhu Hamziyat al-Busiri Busiri ye alakira majamuni min bɛ kɛ ni Hamziya ye kayfa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u ya sama'an matawalat hasama'u o sharha la a nana se Ali ka yɔrɔ ma a ko ɔhɔ sira dɔ fɛ hadisa in lakale la fiɲɛ b'a la mais sira tan ni kɔ bɛ o sira bɛɛ ka ɲi a ko ni hadisa in ka kɛnɛ o kɛnɛya dan ye donc bulugul maram tigi o bɛ hadisa dɔn ka tɛmɛ Albani kan donc o y'a saha ka sɔrɔ Albani mana o ka tashihu anw bɛ baara kɛ n'o ye alhamdulillah Suyuti y'a tashihu anw bɛ baara kɛ n'o ye ka fara hadisa dɔnna wɛrɛw kan minnu y'a tashihu o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ Abu Zahra al-Ghumari al-Hafiz al-Ghumari hadisa dɔnbaga ba don ale ye kitabu yɛrɛ walafi nin ko in na ko Fathul Malik al-Ali fi sihhati hadisi babu madinati ilmi Ali a kitabu walafilen don e bɛna i dafa cogo di k'a fɔ ko dɔyifu don e y'a sira bɛɛ lajɛ wa et puis mɔgɔw u k'u kɔlɔsi dɛ n'i ko ko ni hadisa in ye dɔyifu ye tigɛngan dɔ la o kɔrɔ kira m'a fɔ ni lahara n'a taara ko kira y'a fɔ hadisa in kɔrɔ kan ka wolo maaw ka Ali bonya min dɔn ni e ye maaw laban o la i tɛ kungo sɔrɔ a la kungo belebele bon hadisa in yɛrɛ hali ni e k'a fɔ sa nana sira min fɛ o ma saha waqi'u la kɛnɛ kan i jigi bɛ sahaba caman ko olu ko lawla Ali ko ni Ali tɛ ko karisa bɛ to a la lawla aliyun i n'a fɔ Seydina Umar ko lawla Ali la halaka Umar ni Ali kun tɛ a kun tɛ bɛn sabula kiiri caman tigɛ Ali de y'a sauvé o kuma Ali ni sahaba si tɛ dan dɔɔnin na هذه آثارنا تدل علينا u si tɛ yen sisan an k'u kɔ lajɛ kɛ an k'u u nɔ ka tarasi lajɛ i ka Najul Balaga lajɛ i ka Ali ka munajatuw lajɛ i ka Ali ka diwanu lajɛ n'o ye a bɛ Ala mankutu cogo min a bɛ kira mankutu cogo min ani ka Ali ka aqdiyaw lajɛ kiiri ɲamine minnu dira a ma a n'a ye dagabana kuma minnu fɔ ani Ali ye sini kuma minnu fɔ hali k'a fɔ ko diɲɛ laban na dugu dɔ bɛ na lakodɔn ko Brésil u fɔrilen don balontan na o bɛ bɔ kuranɛ la cogo min Ali ye nin bɛɛ fɔ an ye ماذا قال علي في آخر الزمان olu mɔgɔ tɛ ko yɛrɛ bɛɛ bɔ Abu Zahra sufi gakɛw kɔni olu bɛɛ bɛ baara kɛ nin de sabu olu bɛ hadisa in kɔrɔ bila min na o de ye k'a fɔ ko ilmul batin ala kira ye babulahi ye cogo min Ali fana ye babu rasuli ni ko ala kira ka dɔnni ka ca o bɛɛ ka tɛmɛ Ali fɛ kabini kira mana ala b'a ka baara la mais munna o bɛɛ la ala kira ye babulahi ala kira ye ala ka babu ye cogo min de Ali fana ye ala kira ka babu ye ten ni hakili ye faamuya sɔrɔ dɔ in na a man ka bali ala ma ala k'an bɛ sababa ma Abu Zahra hadisa in ka kɛnɛ ni maa min ko a man kɛnɛ o de man kɛnɛ ala k'an bɛɛ kɛnɛya amin Cheikhana ni ye taabolo fɛn fɛn ye silamɛya taabolo bɛɛ i b'a dɔn an ko siyaw olu ko k'olu tugulen bɛ kira somɔgɔw fɛ kira somɔgɔw fɛ o tugulen bɛ kɔ et pourtant silamɛya taabolo bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a bɛɛ lajɛlen danganiya an bɛɛ bɛ kira somɔgɔw fɛ nka kira somɔgɔw kanu n'o kɛra kira somɔgɔw ka nɔ foyi tɛ ye maa min bolo wa ni min ko k'a bɛ kira somɔgɔw ko fɔ wala k'u ka nɔ dɔw da kɛnɛ kan o man di maa dɔw ye maa min ye o kanu ye kanu kosɛbɛ e ka jaabi bɛ ka ɲininkali kɔnɔ kuma donso ko hubbul yahudi li ali musa zahirun wa wala'uhum li bani akhihi baji wa ara an-nasara yukrimuna mahabbatan li nabiyihim najran min al-a'wadi wa idha tawalla ala ahmad muslimun qataluhu aw wasamuhu bil ilhadi lam yahfazu haqqa an-nabi muhammadin fi alihi wallahu bil mirsad
yahudiyaw be musa na bonon fe chrétien hali isa bangera mange yiri mina ka jatela ka soro tiente wa ma solabu o kuren boyanu nubulo mena fora ki bala kira so mo fe o kira kata banani aba zahra ma ja'ala allah li rajulin min qalbayn fi jawfi ala ma duskun fladi ma shima duskun kele nabila كيف تحب حسين ابسغ حسين كانوني دسكون جوغودي في نفس الوقت ما من حسين كان تجيكا كوفه ebe Hussein fe ebe Shimuru fe ebe Hussein fe mi Shimuru chika na Hussein fa Yazid ebe ko fe foka klaki ka dugu yoro do to do la ka kalanso do to do la fo do rebu de un to do la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un donc hukmana matse ka ke zon fe katla ka ke fana fe ko ala kan be sawa be zon fe be fana fe ala ka sawi manka ma ala kira somo ko kanni o de ka tugala ala ko in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni naw ka ba ala fe be don kira no fe tugude wa in kuntum tuhibbuna rasul allah naw ka ba ala kira fana fe o fana be don ka tugu asomo de la sabula ulude ala kira ka continuité ulude continuité o la don ba do reba ko ahlul bayt kuma mbe fo ko so indone ndugo ko kuma forani alfulami albayt ko so indone ndo so yinya alkabadi jonde alkabajo ibrahim ni ismail donc ibrahim ni ismail de kakana e katime beka ko kuma uluka zuriyo de fana kakana e katime beka kuma mela ni meleka unana ibrahima fu kasara tatoi we salamundi كعب رحمة الله عليكم وبركاته على البيت وآل البيت من فوق إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت والسكلين دو ودي حتى أبو طالب عليه السلام أبو طالب عليه السلام سيدنا علي فا على كرا لدن با كما منا ni abina kirani khadija ka furusiri ayo fierté ne fo ko ala ya onde ke so intigi ni medigi dola ko ango Abu Talib alayhi salam najashi ama sujudu bi alay ngala kiray salatul ghaibi kaka afatule ala kira ko abe aljina kono ka sheria ko abe aljina kono kasela ka maseli ko ay kira ka sahaba uladu ay uladu mi Ethiopie أبو زهرة مفهوم الموافقة لا نكراك الصحابة ولا دوني ننفع وياتو بدو الجنة على كومي يرك اللدني عليك اللدني ألم يجدك يتيما فآوى جعل إيواء أبي طالب أين إيوائه أبو طالب ككرا لدو على كوي نيرك عليك اللدوي مي كرا يتيمدين لما لدو kakila ka ke ala kila la pasabai ka suku dala kakila ka kelima ufo adeu nya deme na Abu Talib makishi na jashi tikishi ala ka ambe saba ma angana bo mawdu kono ambe tani koy inshallah na sheikhana au shi au ko au be kila sumu ofe o kila sumu o para ka mutu akacham mais o do jumem be awuro absira mi fanya ka be wati alhamdulillah wati na choga ko so Abu Zahra ala kirana ka so dungo tara ka trésor min to ambulo aka chakuju jien bi banka soro ama be daile falo mais min beti se ka fo o beti to quoi amba don ka fala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam point fort min kumba abolo we munajatu de ka gunu nyoya fo donc sirru wilaya yere miftahul wilaya manyuma yere am sega fo gunu min bala secret mbala kodim be woliyune ala chawde munajatu duskum mana ikbalu ke katala duskum mana nyeshi Allah subhanahu wa ta'ala ma ubasoro yere zahiru oni sharia be nyogon fe niya fo alay ala biso wala Allah subhanahu wa ta'ala akuko katuka aliwele wala kad nadana nuhun falam yamal mujibun
ako nuhu ye ne ala wele ko ne ye welelikɛla ɲuman ye dɛ jaabilikɛla ɲuman i mana ala wele a tɛ répondeur la i mana ala wele a tɛ fɔ ko a taara dugu la i b'a wele fɛn min fana la a tɛ fɔ ko non ko kɔfɛ toujours il est présent ala b'a yɛrɛ mankutu fala ni'mal mujibu o kuma kira sallallahu alaihi wasallam ay nɔ dɔ de to alul beitu la pour que hakili ka se ka sɔriyɔrɔ sɔrɔ kuma min na ala kira seginna ka bɔ taif alayhi salam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni u y'a jogin kosɛbɛ a ye munajatu min kɛ ala la o de façon ka di ala ye ka ala majamu k'i ka jɔnya yira ala la ala fana b'a yira k'a fɔ ko n bɛ yen a ko allahumma انتقي على إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين أكو على مينغا دسنينغا سنتايا مبي ودما كشي إلا ستيني فيرفوي تنبولي على دبهنة أنت رب المستضعفين إما أبي على يرى jado ayrela anta eki elempiwo rabbul mustada'afin senta nga ko nyina bo bayi ede ila man takiluni ibe nga ko di jonima ila aduwin yatajahamuni ibe sonne ka ko di njugumi ta fekanye o ka jahannama sigimu aw ila sadiqin qaribin mallaktahu amri wal man terim do de be na tanga kodoma in lam takun ghadbanan alayya fala ubali ko ala ne kon madimine koroka ba imana ke chogo abebe benema ghayra an afiyataka ngane e ala in lafiya ha aw sauli ode kadin ko sebe abu soroka kuma chama fo ka fo lakal utba hatta tarda ala jalaki kadi o kenela e do jotala e do jobala fika jema donc ni munajatu yi ala kira ni neto aka alul beitu la wala abu zahra alul beitu ka munajatu nunu amba fuma ku zaburu ali muhammad le psaume de david anga jugu ya bwala ka hasidi ya bwala ka nyongo mangutu chien bwala صحيفة السجادية نوي إمام زين العابدين كا صحيفة السجادية عم بميرا émission représentée là le psaume de l'islam lié nindi hali chrétien ma ka kala aba duskun dele wal mahali mami no ala refe زين العابدين be dialogue kana ala ke chomi iba donc a fo vraiment ala be wa ere mana tajriba ke ka adofo ina ala chela ibadon ka fo chenrere la Allah subhanahu wa ta'ala abe jon jabi adoy jumay abu zahra zainul abidin salamullahi alayhi kum wati chogo ya kama aka munajatu dobe ko munajatu injiliya at-tawila o munajatu aka jan ko sebe nga parti ni do bala ambe woroni fo era ka afamu abi kuma ni Allah subhanahu wa ta'ala ce chugmina o parti na al imam sajjad ako allahumma mutigi ala allahumma laka qalbi wa lisani alan duskun yitaye nanyi taye wa bika najati wa amani nabi kishinede hakli sigin bo sornede wa anta al-alimu bisirri wa i'lani ibn gunodo ibn bangedo fa amit qalbi anil baghda akum hojuya ala ndusugun saka bola wa asmit lisani anil fahsha ikane nemman kun kabo kuma langolon foma وأخلي السريرة عن علائق الأهواء نين دونغو منو بغلو حالما دي غندولا نو بي إيجيدي كتا كجولا كو أبباري كبوي واكفني بأمانك من أوائك ضراء واجعل سري معقودا على مراقبتك وإعلان موافقا لطاعتك كون دسكون وأتشي إكو باركي kangania
ni hakilla o barkelen to e ala kan kuma be ka fo ke ala be kan koloshi alam ya'lam bi anna Allah yara inyabena iklubena nganya ka da oka in kene kana fana o ka be e Allah subhanahu wa ta'ala ka shari'ama وهب لي جسما روحانيا وقلبا سماويا وهمة متصلة بك مفرقولو وكاكي روحانية دسكونغا كي سماوية donc nous ne comment coromon de iba ka fo fil haqiqa abu zahra sufi kuma kan ibulu geregero ibulu de soro ni munajatu nununa o ko fe aka munajatu werebe o fana kadi ko sebe nala ka jey e ki kluma jo ko lame Allah subhanahu wa ta'ala mo be ajaloge chugo yamina ako o munajatu ina ako ilahi ntigi ala as'aluka bi deli ikani kishi ngana segi kota chugo shi dengelendela ntigi ala bi deli وكيف أدعوك وأنا العاصي وكيف لا أدعوك وأنت الكريم وكيف أفرح وأنا العاصي وكيف أحزن وأنت الكريم وكيف أدعوك وأنا أنا وكيف لا أدعوك وأنت أنت فأبنى سيرا دولا أكو إلهي أنت على الذنوب صفاتنا كجوك أنا على كوتا وينشكوي والعفو صفاتك أكو على كيافا ofana e chugo dede etse ka bankiti yafa ere ala ere chuga e biyafa ilahi ntigi ala ash-shaybatu nurun min anwarika ako shije e ala ka noro dode fa muhalun an tuhrika nuraka binarika ki ala teso ki ka ika noro ko du fani ka tasmu ni munajatu doye abu zahra munajatu nunu ukacha alaka ambe sawabama meni mo be feka adon turasu mimba on bolo ukasigi anga munajatu ka nu usignoka ubina kaba ko chama ya alaka ambe sawabama inshallah ni ala tara be ka afantun mandama shekana watina tura kama ndakunya laban junu wati bana kele ala ka ambe sawo o kuma na imam ali fana ka munajatu dobe ambo ofo ninga soro ko ke ko kunjale ako munajatu ina ako antigi ala ilahi anta dalaltani ala su'alil janna e ala de ya fuka ngal jinaini kwa be qabla ma'rifatiha sanya anga boko kalama fa aqbalat an-nafs ba'da al-irfan ala mas'alatiha ko ala ne dun kon me kal jinaini de be sun be seli be do ke ala kal jinaino ha afatadullu ala khayrika su'ala thumma tamna'uhum an-nawala akwe ala te so ma de e bi songa mo blaku ka edeli e bi kla kanje kitanso على إتو أمسي وأنت الكريم على فون سيدي أكوف الكريم ليس يصنع كل معروف عندما يستوجب ما با فون سيدي وتي أفوكو ni mo mi ma kenyin ta koyi ala on mai ikanga kanya hal na maki donc nunun debe on temetola ya ni foko kele oba doka munajatu ko kele o kawsani doka zikru shemiliari ya fam munajatu kele o kadi alay sabla ala soro to telmane do o kadi alay kateme zikru doka shemiliar ka soro duskun ti hadra ko sabla zikru yara imma al hudur imma kake ibika zikru ke bi hadra ko wal mal ujur wal ma ibika ke baraji de kama wala ma alaka sabu nyuman kanye ma ngana bo wati ko ko sebe mo ko kana alul baytu fe ayanga munajatu ni hal na ko anyi kafiru me aina aka munajatu nunun kala na kafiru wal ma na alatirude abnodo shekana ni munajatu ndo to au no fe mire
tura ne hakilla kosobe Abu Hamza Samali kono sungolo suko suhuri dumwati aba foko ala ni ne do tasmala o be ja ijugula moy kira ma tonga do tasmala o kadi shaytane akunga ni ne do aljina kono wodi kadi ikam dagai kira ma ton be kado aljina kono wodi kadi ala kira abi kali ako wallahi nanne ba don inni itiri o jianye keli wodi kadi ye katame ijugu sawo keli ga inni sawo keli wodi kadi ye katame ijugu sawo keli ga anni sawo jume o ka beto aljina kono ambe Allah taala ala ka fom to nyumani ambe la jelema ambe sigin ka ankara mo fu ka wala nyumano ka duwo ke ay ka duwo nyina fe na watin mana kurunto to wala ngara da kunya fla duwo amo nyini fe anga jemu kan kunce ya o kan shekana أما كنت نود إلهي هب لي كمال الانقطاع إليك وأنير أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معدن العظمة وتصير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي جعلني ممن ناديته فأجابك ولاحظته فصعك لجلالك وناجيته سرا وعمل لك جهرا إلهي ألحقني بنور عزك الأبهج فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا ومنك خائفا مراقبا أمال دي سبحانه وتعالى نندو ننو ألاك أنسي ألاك تشبو رجورلا ألاك دو أني كجوجو بيتشي ألاك أنسون جين هير لاهرا هيرلا كان كشي جين تورو أن لاهرا تورو ما ألاك آلو بيتو كشفاعة أكون من عني من باني ألاك آلو بيتو رنمانا ألاك دسي كويافا اللهم إن تغفر لنا ألا نئي فرعوما ما بيننا وبينك من بعنيك فهذا لا ينقصك ولا يضرك أتفهم بيكم أتفهم شيء ألا نئي دي أما فنا أتفوي بيكم وكما ألا فمي نادلت فنشين إيه أمرا كنت فنيه ألا إكاني ما يكادم والحمد لله رب العالمين أمي سيجي كأوفو ka wali mando au ka sabati ko nyumana ani ka jamuka namme ni concentration ni hakili nyumai ame Allah taala deli ala ka famu to nyumandi amma kuma mun be fo kuma normal do ala ka sabati am sukuna kira somo ka kuma foli norodi ame Allah taala noro ala ka do am sukuna kira somo kanu normal do sukuna o do sukun lafiara ati juguyate do sukuna hashidiyate do sukuna ame Allah taala kira somo kanu ala ka ken noro ka do am sukuna ka fuka wari mano ka duwawu ke auye ka duwawu nyina aufe au ni jemu kan ni jemu kan te fu auko wati shila ambi Allah ta'ala deli ala ka sigidan na tawira anni au bela jelina wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم